Ne tɔgɔ ye Abdul Touré, ne baraji jeunesse consciente président. I yɛrɛ ɲɛ b'a la don tɛmɛnen na terrain ɲama ye terrain bloqué ani a bɛ ka taa an ka siraw kan. Donc en tant qu'un bon citoyen, donc la jeunesse aussi, nous sommes en responsabilité dɔ b'a la mun ye ka État yɛrɛ dɛmɛ a ka baara la. Donc ɲama bɛ se ka bɔ cogo min na ani an dɔgɔninw bɛ se ka an yɛrɛ bɛ se ka kisi bana ma cogo min na ani an dɔgɔninw bɛ se ka kisi bana ma parce que ɲama bɛ yɔrɔ min na Bamakɔ camancɛ yɔrɔ don ani Gabriel Touré ka surun ani sugu kɔnɔna ka surun ani fan bɛɛ de ka surun donc ka ɲama bɔ yan o tɛ ko cɛ ɲuman ye donc an yɛrɛ seko ye mun ye an sifinnakaw an seko ye mun ye jamana ko la an wulila ka n'o de yira mɔgɔw la ani ka tila ka exemple yɛrɛ yira sigida wɛrɛ mɔgɔw la u bɛ se ka ni exemple ta u ka ɲina kan cogo min na n'u ye ɲama bɔnna yɔrɔ min na a ma se u ka État ka dɛmɛ makɔnɔ a ma se u ka mairie ka dɛmɛ makɔnɔ a ma se u ka mɔgɔ si ka dɛmɛ makɔnɔ u yɛrɛ ka wuli k'u fara ɲɔgɔn kan ka ɲama in ka se ka évacuer ka bɔ yen an ka dɛmɛbaga fɔlɔ-fɔlɔ o y'an yɛrɛ de parce que an yɛrɛ de ye an ka mɔgɔ n'an ka tantanw fara ɲɔgɔn kan ka essence kɛ carburant mobili la a kana se ka ɲama cɛ ka bɔ an ka sigida la cogo min na ani an dɛmɛbaga station dɔ b'an kɔfɛ Yara o ye carburant dɔ d'an ma k'an k'o kɛ mobili kɔnɔ ka ɲama cɛ welewelekan min ka se ka se bagarajikaw yɛrɛ ma donc an bɛ bɛɛ wele bɛɛ kana fara an kan u kana u bolo don an fɛ u ka baara in kɛ ka ɲama cɛ o tɛ ɲama cɛ o tɛ baara bannen ye kɔfɛ suivi de ka kɛ yɔrɔ la donc ɲama kana se ka bɔn yan cogo min na o de ko an ka laɲini ye. Sekou Gnaré, l'ancien cheminot à retraite. Bon mais aga nalen bɛ n collègues dɛmɛ nin baara nin na vraiment a bɛ baara ɲuman de la nin parce que ni ɲama ko nin depuis ne bɛ activité la wagati min na fo sisan nɔ n'an bɛ nin sɛgɛn nin na l'autre jour la directeur yɛrɛ ye ne wele comme quoi ko ɲama ye terrain na jɔ vraiment a yɛrɛ fana y'a seko k'a la tuma bɛɛ ni terrain bɛ bɔ a jɔyɔrɔ b'a la ni terrain bɛ bɔ a jɔyɔrɔ b'a la tuma bɛɛ de ye nin bon aw yɛrɛ filɛ nin ye nin baara min kɛla nin ye vraiment nin ye baara ɲumanba de ye an kɔni bɛ dugawu de kɛ ala ka aw dɛmɛ a la ala k'aw dɛmɛ a la vraiment n'a sera ka dabila franchement vraiment a bɛ diya anw ye quoi ne kɔni b'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn vraiment a ka ɲɔgɔn minɛ quoi o de don. An ka foli belebeleba o bɛ se ministère de l'environnement et du développement durable ma an n'u sigira ka kuma u ye taabolo caman yira an na sigida baarako la an ka foli bɛ se mairie ma ka foli lase gouvernement ma ka foli lase DNACPN ma ani an b'an ka dugutigi bɔ fɛ merci. Yangalu yari ulalale Yangalu ne kumaga Mamarula juru gambara